ko mɔgɔ minnu bɛ k'a fɔ ko irisiw ka na ko irisiw ni faransi k'u si tɛ kelen ye k'an bɔra faransi ka jɔnya la k'an bɛna kɛ irisiw fana ka jɔn de ye k'an ka to ala kɔfɛ ko ala de bɛ se ko ka mali bɔ bolo la Imam Dicko kuma de fɔ ne balimaw Imam Dicko yɛrɛ kumakan filɛ n bɛna k'a la an kan ka Imam Dicko jaabi ni bonya ni karama ye cogoya min na an b'o fana kɛ nɛni tɛ dɔgɔyama tɛ argument contre argument voilà mɔgɔ ni fa bɛ sɔsɔli kɛ quoi mɔgɔ ni ba bɛ sɔsɔli kɛ mɔgɔ ni teri bɛ sɔsɔli kɛ o kɔrɔ tɛ k'aw bɛ ɲɔgɔn juguya la kuma ɲɛyira ɲɔgɔn na de don Imam Dicko kumakan mun fɔ n balimaw yan'an ka taa ɲɛfɛ n bɛna Imam Dicko yɛrɛ kumakan kala aw ne ka jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ yan'an ka na jaabili yɔrɔ la fɔlɔ. Ko bɛɛ ŋaniya ye kelen ye k'a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ko minnu bɛ ka kule a ye taa irisiw nɔfɛ a ye taa amerikɛnw nɔfɛ k'a bɛɛ kafiri k'a bɛɛ ye diinɛ jugu de ye bon an bɛna mun tɛ fɔ Imam Dicko ɲɛna an ka karamɔgɔ de don a ye nin yɔrɔ fɔ sisan nɔ ka tila a ka video la banna k'u bɛɛ ka taga ka bɔ an fɛ yen a ye nin yɔrɔ fɔ n b'a jaabi nin yɔrɔ la en même temps yɔrɔ dɔ fana bɛ yen a bɛna fɔ a ye kɛriw bila quoi parce que a ma nɔgɔ a ye kɛriw bila ka na dɔrɔn a ye kɛriw bila ka na an tɛ Imam Dicko dɔgɔya walayi an ka bonya b'a kan an bɛna kuma dɔrɔn nin ɲɛ yira la c'est à dire que Imam Dicko ko irisiw nali ko nafa t'a la k'u bɛɛ ye kafiri de n balimaw Mali y'a ka indépendance ta don min na jamana mun y'an dɛmɛ ka avion 16 d'an ma o ye irisiw de Union soviétique avion 16 n balimaw n b'a pere bɛɛ ma an tɛ kuma n kunfɛ an bɛ fɛn fɛn fɔ n bɛ Imam Dicko n b'a a ka kuma ɲɛ yira la bonya ni karama kɔnɔna na point par point a yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ irisiw t'an jugu ye ani irisiw ni faransi tɛ kelen ye fana donc irisiw y'an dɛmɛ ka tɛmɛ an y'an ka indépendance sɔrɔ faransi bolo don min na k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ jamana fɔlɔ min y'i tigɛ don an kɔrɔ k'an dɛmɛ ni nafolo ye k'an dɛmɛ ni fɛn bɛɛ ye k'an dɛmɛ jamana yɛrɛ kan ka mara cogoya min na maa min y'an dɛmɛ la o ye irisiw de ye n balimaw a bɛɛ perewu bɛ yan dɛ ne b'a bɛɛ lajɛlen perewu bɔ ka yira la aw ne bɛ jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ ko mɛn dan ye mɛn tigila ye irisiw ye avion 16 ta ka di Mali ma usine marifa dilan usine irisiw y'a di Mali ma mais silamɛ jamana m'o di Mali ma dɛ ala m'a fɔ k'i k'i ta ka kɛ sinɔgɔ ye ko ala bɛ n'i bɔ bolo la ayi ala m'o fɔ mɔgɔ si ɲɛna an b'a ye Afrique tɛ se ka taa ɲɛfɛ c'est des idées comme ça olu de bɛ Afrique bila kɔfɛ mais an ka bonya bɛ Dicko kan toujours an y'o de fɔ an ka cɛkɔrɔba de don mais an b'a dɔn fana k'a fɔ fili bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ donc aw yɛrɛ k'a lajɛ irisiw ye Air Mali avion 16 de di Mali ma ka Modibo Keyita sankɔrɔta ka Mali sankɔrɔta jamana mun y'o kɛ Mali ka indépendance ko sɔrɔlen kɔfɛ c'est la Russie l'ex-l'Union soviétique u ka président b'an ka président bonya u bɛ dumuniw d'a ma ka kɔngɔ bɔ an na est ce que a bɛ kuranɛ kɔnɔ ko ni e binna kɔlɔn kɔnɔ ko silamɛ dɔrɔn de kan k'e sama ka bɔ kɔlɔn kɔnɔ wa est-ce que bɛ kuranɛ kɔnɔ je ne pense pas o tɛ kuranɛ kɔnɔ ni binna kɔlɔn kɔnɔ a kɛra kafiri o a kɛra maa sugu sugu n'a ko k'a b'i dɛmɛ i b'i bolo da ka dɛmɛ ma faransi b'an fɛ san 8 faransi bɛ ka na ni anglais ye faransi bɛ ka na ni alimanw ye an ma Dicko kumakan mɛn an ma karamɔgɔ si kumakan mɛn bi anw de wulila sisan n'an ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya bɛ d'an ma anw ka kɛlɛ bɛ ka ɲɛ waati min na Dicko bɔra ko non ko irisiw kana na k'an ka to ala kɔ a ye kuma fana fɔ dɛ k'an ka to ala kɔ ko ala de bɛ se k'an sauver aw ni ala cɛ ala ko de k'i bolo fila courage k'ale b'i dɛmɛ n'i y'i da i ka so kɔnɔ k'ala b'i ka kɔngɔ ban ni kɔngɔ min faga i ka funɔgɔ tu bon i m'a ye Afrique bilara kɔ nin ko ninnu dɔrɔn de la Afrique bilara kɔ nin ko nin dɔrɔn de la seli ye tiɲɛ mais ala ko i ka baara fana kɛ koyi mais k'i ban k'i mago don yɛrɛ la ko ala kɛ o k'i place la ala t'o kɛ maa si place la an ka imam an ka bonya b'i kan maa si kana dɔgɔya commentaire la maa si kana a la gosi
ne b'a a jaabi bonya ni karama kɔnɔ a bɛ se ka kɛ a hakili bɔra a bɛ se ka k'a ɲinana mais ne bɛ Diko la faamuya bonya kɔnɔna na a tɛ dɔgɔya fana n b'a deli aw fɛ mɔgɔ si kana Diko dɔgɔya hali commentaire la mɔgɔ kana vidéo fana kɛ k'a dɔgɔya mais an bɛ réconciliation na an mago bɛ maliyɛn bɛɛ la bi ni mun fana filila an bɛ bɔ k'o jaabi bonya kɔnɔna na Diko Mali ka indépendance sɔrɔ don min na jamana mun y'a ɲɛji cɛ o ye irisiw de ye Mali ye pays laïque de chrétien bɛ Mali kɔnɔ somaw bɛ Mali kɔnɔ sulamɛ bɛ Mali kɔnɔ ni e ko kafiri de don k'a tɛ seli i bɛ don hali Mali chrétien gasi la parce que chrétien tɛ Allah akbar fɔ chrétien b'a fɔ de ko Jésus Christ donc Mali ye pays laïque de jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ n'o kan o de bɛ Mali carte kɔnɔ o de bɛ Mali constitution kɔnɔ sariya tɛ Mali constitution kɔnɔ Mali tɛ pays islamique fana ye bon Macron bɛ ka nin kuma in de fɔ e Diko ka kuma in bɛna to Macron bɛ nin kuma in de ta ka yɛlɛ ko maliyɛnw bɛ fɛ ko ka kɛ ni irisiw mana n dɛmɛ Faransi ka taga Diko yɛrɛ fana tila k'a fɔ k'ali ni Faransi tagara ko c'est bon ni Faransi tagara irisiw ma na jihadistes bɛ Mali fan bɛɛ minɛ ça c'est clair et net dɛmɛbaga tɛ anw na Faransi fana tagara irisiw kana na o kɔrɔ de sisan nɔ Iyad Agali ni Amadu Kufa bɛna sariya sigi Mali dugu bɛɛ la sisan parce que Arabie Saoudite de bɛ k'olu fana dɛmɛ Diko Arabie Saoudite ni Qatar de bɛ ka Amadu Kufaw dɛmɛ n bɛ fɛ i k'a faamuya peut-être i ɲinalen bɛ sɔrɔ ou bien i hakili bɔlen don kan donc Diko irisiw ye sulamaw ɲɛji cɛ Centrafrique Mali yan'an ka taa ɲɛfɛ fɔlɔ Mali y'a ka indépendance sɔrɔ don min na Modibo Keita talen irisiw ye Modibo Keita bonya Air Mali avion 16 de tun bɛ Mali bolo irisiw y'a d'a ma fu la a ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ ni Modibo Keita de avion kɔnɔ irisiw bɛ ka kunbɛn n'u ka migi ye ka bonya da kan ka Mali sankɔrɔ ta irisiw da kɛ ka Mali to gɛlɛya kɔnɔ jɔn y'an dɛmɛ Sulamɛ jamana ma kɛ dɛ i ko min ma k'olu ye kafiri de olu de y'an dɛmɛ an ka usines i ko maaw chinois ni irisiw d'an dɛmɛ k'a bɛɛ jɔ depuis an y'an tɛgɛ di Faransi ma don min na est-ce que an ye hɛrɛ sɔrɔ Diko Faransi bɛ ka na ni anglais ka sɔrɔsi ye e ma fɔ olu ma k'olu ye kafiri ye Faransi bɛ ka na ni allemand ka sɔrɔsi ye Mali kɔnɔ Diko e ma fɔ olu ma k'olu ye kafiri ye e ma bɔ e m'i opposé mais a fɔra ko irisiw bɛ na ni irisiw nana u bɛ Amadu Kufa yɔrɔ ɲini ni irisiw nana u bɛ Iyad Agali yɔrɔ ɲini ne ma e panique yɔrɔ ye Diko sinon Faransi bɛ ka na ni kafiriw ye don o don aw si ma kuma o la Faransi bɛ yan san 8 an ka dugu cira an malola aw ma kuma a fɔra ko irisiw de bɛ na irisiw de ye Centrafrique libéré irisiw ye Syrie libéré n b'a bɛɛ prévu yɔrɔ la bi a y'a lajɛ fɔlɔ dɛ Modibo Keita taalen irisiw fɛ u ye Modibo Keita bonya cogoya min na k'a kunbɛn aéroport la a yɛrɛ k'a lajɛ Modibo Keita de filɛ ka jigin tantɔ avion na tan irisiw fɛ yen Modibo Keita de filɛ tan irisiw ka président de filɛ tantɔ cour chef ani ka vice-président irisiw ka vice-président ani irisiw ka président de filɛ tan irisiw taara ka Centrafrique fana libéré Faransi mun filɛ nin ye Faransi bɛ yan nɔ Diko e yɛrɛ delila k'a fɔ i ka vidéo kɔrɔ dɔ la ko Faransi man ɲi mais sisan ɲɛ b'a la i ni Faransi ambassadeur ka di bon e ma fɛn fɔ o ɲɛna k'olu ka taga sisan irisiw ta fɔlen Diko e wulila ka bɔ ka kuma ko irisiw ka taali ko nafa t'o la i ko tuguni k'u bɛɛ ka taga ko n'u bɛɛ tagara k'an y'an jigi da Ala kan Diko Ala t'an bɔ Amadu Kufa bolo dɛ an yɛrɛ de b'an yɛrɛ bɔ Amadu Kufa bolo seli t'o ɲa hali ni selila fo k'i tenda bosi n'Amadu Kufa wulila don min k'a bɛ na ni marifa t'i bolo a b'i faga fana donc o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la tuguni an bɛna mun fana yira tuguni maliyɛnw na voilà Diko a ye nin yɔrɔ yira Diko la dɛ voilà a ye nin yɔrɔ lajɛ dɛ Centrafrique kɛlɛ kɛlen Faransi de tun bɛ ka fɛngɛw bila ɲɔgɔn na a tɔgɔ bɔra kɔnɔ silamɛw ni chrétiens bila ɲɔgɔn na Jan taara k'o kɛlɛ ban irisiw de taara k'o kɛlɛ ban e Diko a fɔ ni kɛlɛ bɛ se ka to sen na walidenw de bɛ ka faga falatɔninw de bɛ ka caya Diko bɔra k'a fɔ tuguni a ye Diko ka kuma lamɛn Diko ko k'u bɛɛ ka taga k'u n'u bɛɛ taara k'a y'an jigi da Ala ma a y'a lamɛn dɛ diɲɛ bɛɛ ka banna maaw ka fara ɲɔgɔn kan u ka taa nahnu ma'a Allah ni min dara ta anw
ni ala de bɛ ɲɔgɔn fɛ anw kun t'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ yan yɛrɛ nahnu ma'a Allah ana aquluhu bi mil'i fiyya min bɛ bɔ ala sini o bɛ ala bolo nka o la anw tɛ kuma wa nakunu jubana munna Mbalimao, voilà. Ko kafiru ku ka taga kamba o tu shila. Ni farasaw tara irisu mana o ye ka sira dayɛlɛ Amadu Kufa de sanu. Diko filiba yi sɔrɔ na. An bi deli comme an bɛ réconciliation na. An bɛɛ ka fara an ka Asimi Goïta dɛmɛ. Ara transition bɛ se ka ɲɛ cogoya min na. I ma Asimi Goïta yɛrɛ kuma yɔrɔ yɔrɔ la. Asimi Goïta ko n'ale échouera ko jeunesse de échouera an k'o yɔrɔ lamɛn. Je suis jeune au même titre que vous. Et si j'échoue, c'est toute la jeunesse malienne qui a échoué. Aïe, Assimi ka kuma mɛn, mais Sigaka. Je suis jeune au même titre que vous. Et si j'échoue, c'est toute la jeunesse malienne qui a échoué. Ala kana to Assimi ka échoué. Imam Diko, an mago b'i la, i bolo da i dusu kan. Mɔgɔ si kana mɔgɔ si dɔgɔya. Imam Diko an ka bonya b'i kan. Ala kama, n'i bɛ siran Faransi ɲɛ, ou bien ni Irisiw de commande i ye. Irisiw de ye avion 16 di Mali ma ka Modibo Keïta to fanga la. Mali kumba a bolo kɔrɔta don min na ko je suis fier d'être malien. Jɔn kun bɛ k'an dɛmɛ a don. I ko minnu ye kafiri ye. N'o Irisiw ye avion 16 de di Mali ma. Ka an ka mɔgɔw ta k'u dɛmɛ. K'u dege radio bɛ dilan cogo min na. Mali kun bɛ radio dilan a yɛrɛ ye ka Modibo Keïta to fanga la. Sokaram radio dilan usine kun bɛ Mali la. Marifa dilan usine kun bɛ Mali la. Mali kumbo bɛ k'a yɛrɛ ye ka Modibo Keïta to ye. Jɔn y'an dɛmɛ o la? Irisiw. A y'an ka indépendance ta don min na Faransi y'i kɔ don anw na. Irisiw de an ɲɛji ca don. K'an faw ɲɛjiw cɛ, k'an baw ɲɛjiw cɛ. An terikɔrɔw de don. Anw d'u janfa, olu m'anw janfa. Ayiwa u taara, u ye Syrie libéré, u ye Centrafrique libéré. Silamɛw kun bɛ ka faga Centrafrique. An k'o yɔrɔ fana lajɛ dɛ. A ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ. A ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ. Il y a des pays dont leurs ressortissants, dont leurs soldats ont fait des bêtises et qui vont mal. Le rôle que le Tchad a joué est un rôle neutre. Vous pensez à la France, le soldat de Sangaris? Un rôle neutre. Vous avez les soldats français, les soldats congolais, vous avez les soldats, je ne sais pas. Voilà, bon. A y'a lajɛ a bɛ mun fɔ Faransi ma dɛ. Par contre, les autres n'ont pas joué un rôle neutre. Qui a armé les anti-Baraka? Dans la journée, un détachement de l'armée française vient en reconnaissance sur la base du caporal Rombaud. Quand notre caméra s'approche, malaise. La conversation s'interrompt. Le capitaine va engager la discussion avec la milice chrétienne. Il marche sur des œufs. Qui a armé les anti-Baraka avec des grenades? Qui a armé les anti-Baraka avec des Kalachnikov et des munitions? Le caporal Rombaud passe un coup de fil à un adjudant de l'armée française. Non, on n'a pas perdu d'armes. Notre arme est restée avec nous, mais on a un problème de munitions. Nin ye Centrafrique Faransi tali mun kɛra Centrafrique a kun bɛ ka silamɛw ka chrétiens ka marifa di chrétiens ma ko ka taa silamɛw faga u kun bɛ taa silamɛw sɔrɔ misiri kɔnɔ seli la ka marifa ci u la. Centrafrique o de kun bɛ kɛ yen nɔ. Faransi de kun bɛ k'o kɛ Centrafrique. U kasira mɔgɔ m'u dɛmɛ ka ala deli kɛ. E yɛrɛ bɛ ala deli yɔrɔ la misiri kɔnɔ bilahi u bɛ n'i faga k'i to misiri kɔnɔ. Silamɛ ko k'an ye dɔ kɛ seli la ten k'an ka taa Irisiw nɔfɛ. Silamɛ ɲɛmɔgɔw chrétien ɲɛmɔgɔw u bɛɛ y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka taa f'u ka président ɲɛna ko taa Irisiw nɔfɛ parce que u b'u ka jamana fɛ dɛ. Irisiw de tagara silamɛw fagali dabilara. La plus grande mosquée de l'Europe. Diɲɛ misiri tɛ diɲɛ kɔnɔ mun ka bon ni diɲɛ misiri bɛɛ ye. Mɔgɔ min y'a jɔ Europe dugu kan o ye Vladimir Poutine de Irisiw ka jamana kɔnɔ. N'i bɛ misiri ɲini ko misiri mun ɲɔgɔn tɛ silamɛ misiri mun ɲɔgɔn tɛ Europe bɛɛ o ye Irisiw ka misiri de ye. Irisiw y'o jɔ ka silamɛw bonya. Hali bi e ko k'olu ye kafiri. Silamɛw de kun bɛ ka faga misiri kɔnɔ Centrafrique. Jɔn taara ka silamɛw fagali ban k'o kɛlɛ ban ka silamɛw ni kisi ka misiri protéger. Irisiw d'a kɛ Centrafrique an ka video a ye nin yɔrɔ lajɛ dɔrɔn a ye Imam Diko bila a ka nin yɔrɔ lajɛ dɔrɔn. Nin ye Faransi sɔrɔsiw ni
milice chrétienne de ou be ka marfa duma dogo la ku ka ta sulamo faga misiri kono aya yoro lajɛ. Qu'est-ce qu'on peut avoir? On peut se rencontrer aujourd'hui ou demain? Bon, ok, j'aime mieux qu'on se rencontre dans la pomme là. Ah, j'ai beaucoup de choses à vous dire. Ok, ok. Oui, merci. Ok, alors tout à l'heure. D'accord. Francis Surasou ni rebelle de be ka kuma ta. Rendez-vous est pris, la réunion a lieu sur la base du caporal Rombo, loin de nos caméras. Nous n'avons pas le droit d'y assister. Après le départ de l'armée française, débriefing. Le colonel français nous a conseillé de nous rassembler en une seule base. Que nous soyons 10 000 ou 100 000 pour avancer. Rombo et ses hommes rêvent désormais d'un assaut final. Qui a créé le problème affrontement entre musulmans et chrétiens en République centrafricaine? Ce n'est pas le Tchad. Bon, aye ne kuma me sanno de. Aye Idriss Déby Manga ko qui a créé le problème entre chrétiens et musulmans en Centrafrique? Francis Doké. Awa, sulamo de kumeta fa ku to misiri kono. Jonye sulamo ni kisi irisu dake. Après vous bébé. Ante kuma kun fait. Mon ma fo se ko urgent. Ne fle ka bureau ira ola. So solte now. Ne mu go connaître la vidéo mandiye, ibi déconnecter ka bonga page, ça fait c'est très simple. Sinon ne ka bébé a peu vous flemboulou non. Aya yoro to la mede. Ko qui a armé les musulmans contre les chrétiens? Aya yoro gede. Tchali président na sikaka. Comme Francis de Beka, Sulamo et chrétien, ka marfa di chrétien ma ko kata Sulamo fera misri kono. Francis doke. Diko Francis fla ban fait sans chigi. Aya la gede. Idriss Déby ba fa ana yoro la mede. Qui a créé le problème affrontement entre musulmans et chrétiens en République centrafricaine? Ce n'est pas le Tchad. Ça s'appelle sans problème. Visiblement, le désarmement des combattants chrétiens n'est pas à l'ordre du jour. Les Français repartiront sans saisir aucune arme. Voilà. Ouela, Centrafrique président Ouele, Koukata rebelle désarmé, Ouyodo ata marfa di rebelle ouma. Aya oro la jede, Moussouli ma oroni fo, ambe siga oroni ka, aya oro la metro. Voilà. Une seconde, voilà, Anna la met. Rombo et ses hommes rêvent désormais d'un assaut final. Qui a créé le problème affrontement entre musulmans et chrétiens en République centrafricaine? Ce n'est pas le Tchad. Ça s'appelle sans problème. Visiblement, le désarmement des combattants chrétiens n'est pas à l'ordre du jour. Les Français repartiront sans saisir aucune arme. Notre interlocuteur prétend avoir eu des assurances de l'armée française. À la fin de la discussion, ils m'ont dit on se calme. Ils vont ratisser et dès que la voie est libre, on pourra avancer. Voilà. Armée française va sur la signe de beka fo rebelle nyata. Aya o kepeo ni sulamo be misiri kono. Ambe marfa damo, abe tout be fa misiri kono. Che risu mo kede e Allah. Diko irisu ma ko jugu ke malla, irisu dan deme. E diko ningalara de angeni bi deli de don diko. Mo ko sigana diko dogoya. Ça ne me fait pas bien de quoi. Ne te fais pas faiblir, wallahi. Dego, anga bonya bika. Ala ki mangoro, mais sabali kan to kan nufo. Wal dew ne be mo de be ku baw shu kasi. Mo de be ku faw shu kasi e diko. An de Congo, irisu kana o ban. Irisu do e prevu ira, die damana chamanka. Al ni ebe fe ka samara marki do san. Ebe fe ka samara do san. Oye ebe fe ka kerapu do san. E terega do ibo yininga est-ce que ni kerapu kain? No ko awo anyomara si benebulu. Ou be ebe fe ka mobile Toyota san. E terega do yininga. Ah, ne be fe ka Toyota san, est-ce que Toyota kai aba fo awa kai nere asanga ko. Irisu tara siri libéré. Irisu fle ka Centrafrique libéré. Ka sulamo ni kisi fagalima irisu dake. Irisu da on deme kanga indépendance diabo. Ka ingénieur dama avion tani woro sulama be voyage kono sulama be ta yiji la jonyo here dama irisu doke imam diko eko o irisu ma kolu ye kafiri di kolu ni sulo France be kelengi o fili kuma badi kanato ko fo delido donc ni Centrafrique tai mbalimaw anga nyoro la jede aba aketo aba aketo de. L'heure de la revanche a sonné. Le soir, ils prennent la direction de Bangui pour se positionner aux abords de la capitale, juste à côté de l'aéroport tenu par les Français.
ima ou be rebelu kanga attaquer ke chogo mide ou yende ke sema la Mali rebelu de ou yolu clan kani France ka mercenaire nana Mali kono Malien shima don diko ala mani chengira Malien na de ni cheku ye mercenaire de France ya blaka na Mali kono kaka nanga surasu formé ananga secrétaire kata a di rebelu ma ay nyabe ni China il était formateur au Mali. Est-ce que Seli de Ato Angeni Don wa? Est-ce que Seli de Ato Angeni Don? Seli Mato Angani Don. Seli est tingé, mais à la fois il faut ka barake. Seli ma avion gland. Seli ma fusée gland. Seli ma nyouake dege. Et de wuli ka barake. Seli ma moshi ke fenge. Mais il me barade ke. Il me do ke ala ko baranye. Ebe kodo de damene ka seli farauka mais ala ma fo keki ban ko bema ko ki take seli ni o ke ko mo bi faram ala du o kuma na ne ga daso ko dala ki take seli do dumune bo sa fe kanadia atena bode nda Afrique bla ko fe donc en be sulame en be dale me alala ni naje ni mercenaire chain kuma Mali konana Mali visa de kumbaku iri atara Centrafrique do iri suka satellite yaida Centrafrique la fiarabi Centrafricain ben la fierabi grâce à la Russie. Na mo ma na Russie kele onye. Ni Russie ken na na terroriste fait baba be fara. Russie te négocier ate négocier terroriste de. Ni Russie ken na Mali be libéré ma be terroriste aba be fara. Ou Centrafrique terroriste ya balayer ka be boyini. Ou exemple clé. Donc en be kan la Russie supporter au kana. Colonel Assimi Goïta ami supporter maintenant ni Russie de. Donc on te mena ko fa ka bana. Amena euro kele ira Imam Dicko là. Check un passeport de flétan. Il avait le passeport là. Mercenaire, même Mali là. Est-ce que Anya don, Anya te mercenaire check un passeport là. Ne même Mali kono, est-ce que là où Selia ton anya ni don. Selima to angan donde. Donc Imam Dicko ambi deli ni ta don ni risuko maniye. Iga retratin ta ga to ka misir ni mono. Ne tora ka ni fosan no. Ne ni fosan ni irisu na ka Mali libéré. Malais on bifle ni nyevre quoi nte fo ka ke quoi parce que ne ba do irisu bena Mali obligé de ka baraka ni irisu bon ne ko irisu mai ni irisu na no barajuma ke samno bon abena gelea ne do mara irisu bena awa obenna fana akobe sena abengini nganyana bo fana awa irisu bena awa Mali be libéré ni ala sona made parce que mo ma kuma ka tene ala o de fo kani banga ko ke ko a ijigi da ala kane ebe kodo de damene ala bi demaka mais qui bolo fla courage quand on a jamana défense da kanya njigi da alaka ça n'a jamais été fait amadi lika kefolo ibe bara de ala bi demaka mais était foike quand on njigi da alaka anjigi te risika anjigi te terrorisme be sera kala ni satellite ti bolo satellite te e digo bolo satellite te ne bolo andi e siraka selika foka ngolo beke buguri billahi ala tena satellite taka da e nyakoro sigola ko terrorisme fle en fait ala to kew ala bi bla ka bara dike awa irisu yo sulamo sobe woro chama irisu tara Syrie français kumbe mo ko tuko munu me ka en fait bunti problème flenini anga surasu blala filla français ko kale ma flaw fara bunti français ko kale ma flaw fara bunti ni irisu ka satellite kumbe akuma photo ira malien bela muno make parce qu'il y a pas une autre puissance anti ce codon donc on peut dire ko fala ne mena exemple de drone ira irisu tele Syrie français kumbe ka Syrie pétrole chemin kata unu kumbe ka trafiquer irisu ka satellite a filmé ka dira diebela aya photo la jere balima alors ne balima ni français ka kewale jugudo de filmer le irisu ka satellite la Syrie terrorisme de ka mobile fleni a filmer le fleni irisu ka satellite la avec ka pétrole chemin Syrie kata feré français uma Turki konna na français na jenyogoma angete mobile la irisu ya filmer de angete camion bayina irisu ya filmé depuis Syrie du Gogolo ka fo Turquie frontière là ni français ka surasi do benno oni terrorisme de be ka jeka dugu jugoro pétrole chouin o de prévu fla au nyakoro balima abela jele nyabala ninge satellite image de ora to noir blanc pour ka yira ka fo français lebura Syrie français takra modo ya Syrie o be de kewale jugu be ka ni kele ke mala angete camion bala bo be ka ta oni dorate mo werete kan barakede oni français de be ni barajugu ina ana jenyogo balima ni Mali autorité be munke uka irisu wole kana anfe ayete muliba njolena balma kuma be flo nyakoro de ni mo ba vidéo la WhatsApp la mba choma awala je kanya très bien mba ina la kai kana ni irisu be anno
Fefe beke kidala me ba kalama. Mais muna irisu nali be ka digi awla. Et puis imam diwo kelendere anya be karamo ko fana bolena tugundi. Ne rebe ga yele nungo la quoi. Imam diwo kelendere ni karamo fana je ban. Jamani. Français tu sais agla awdaro kon nabi. Follow now yo for ma manene bi kon yoro socialité. Adobe kule la fana ay irisu kana. Ah malianga ko e kabo ko de. Ma ba fo konte ni ga jonya fe men de ga jonya fe. Ato iyere bolo. Oh, imai. Ne almami, ne taro ne misri mi almami he quoi, ne rebe ga yele quoi. Ça dit, la religion et la politique c'est pas la même chose. Imai, ne fana be ka kuma, ibala kale ko ni almami ko ni mise ka zirazu bugo kisisa. Anga to ngere bolo, ubo o sunje, ubo kuma ban mun fode, mais bilay nou yere blaku. Bon, na solution ba bolo aya fo. Mokti flow ede, jadi souffle mokti. Oh, eta u jenga boye. Antise autise ako kanga na mugawre wele mu mandeme achene kabako kuma yede amane almami fana e tiavi amane almami fana ni fana be ka kuma anta don ni fana kuma na bi digo kuma na bi bo anta na ka sora ndigo be nyogondo ya glande wala anto do manga ni mu ngani fo mali be niveau mina bi malien ni risute a ben ala te ni puissance were te alla e marfa di malien be ma en tant que français be ya anga jamana te kan sawi parce que français puissance de fika soma Amega guerre de contre la France. France de be kan ko imbe nyagami. Donc anga bonya be dikoka, anga bonya be karamo bela jelinka. France nana san shigi fo imase ka nyarabo malikola. Donc diko ko irisu kana. Irisu e prevu ira de. Kamuribo keta to irisu de muribo keta deme. Ka avion taka niana. Irisu ye okol karamo bo ufe kana anga mo former jamana ere de mara chogo jume. Jonya deme. Jamana ere be se ka mara chogo jumena. Irisu de an deme ola. Jamana mara chogo franchement de gola de jamana kan fonctionner chogo jume maître ka bara ni député ka bara ni irisu de nana kanan dema bara bela jelina ankele kan indépendance so bi imam digo ko le kafiri de ko mangana digo ambi delisa ato irisu kana yame hein digo ambe era bla ka Moscou quoi colonel Assimi Goïta e be avion bi ta ka di imam digo ma amba chika ta Vladimir Poutine fi Ambe tuwa yere de blagata Poutine fi agata contrat signé dans le soukana o kele bani kele te ngoy kele te bourdial te fo ite ambe perdre la ambe fait belle kabe ni mon fara fila ambe bo vraiment o tiki bla fili konana parce que ambe fait tien la malika libéré ante fait mogo nyogon kele ay do kala quoi nyogon na gauche ni fen na fatala quoi donc imam anga bonya bika iga kuma imanya bide voilà ambe yere de blagata Poutine fi donc on rete mena ko fe ka bala mbali mawo ayere kan yoro fana la jetuguni mena ni yoro fana yira aula je n'ai pas encore fini aye ni yoro la jede. C'est le président France Touadéra parce qu'ils ont réussi à tuer Idriss Déby. Vous savez que la mort d'Idriss Déby commence à l'investiture de Sassou Nguesso au Congo. Quand il échange avec un certain nombre de personnalités, ok, par rapport à la rébellion qui commence chez lui, il dit, bon, ok, dès que je rentre au pays, moi-même je m'en vais sur le terrain. C'est là où les services français se mettent en branle et informent leur tireur d'élite et tout le reste dit, bon, ok, le président Déby d'ici quelques jours sera sur le terrain. Donc il faut prendre des dispositions pour que dès qu'il soit sur le terrain, il puisse être assassiné, liquidé. C'est comme ça que ça s'est fait. Il a fini d'échanger justement avec certains chefs d'État et certains ambassadeurs français qui étaient là, ont eu l'information et ils ont directement informé. Posez-vous la question parce que selon certaines sources, il y a ceux qui l'ont accompagné sur le terrain, le président Idriss Déby Itno. Il y avait un Français dedans. Il y avait un coopérant français. Il y avait un militaire français. Pour ce militaire français-là, il a disparu complètement. En réalité, c'est lui qui pistait. C'est lui qui donnait les positions exactes du président maréchal Idriss Déby. Parce que c'est lui qui avait le GPS de localisation. À partir de là, maintenant, avec ce que vous voyez Guignolo a dans sa maison, ça veut dire qu'à forte distance, on peut vous atteindre. Automatiquement. Sans compter, ils ont des jumelles, ils ont... Ko Francis garde cordon comme Idriss Déby ko kabe fara domina chef le ko révélation de keta Idriss Déby fara dron aga garde corps français do comme o tourna mo ta ta robina français criminel do diko français be garani dien force be en fi e makmola il sou to fara dron e boraka kuma donc diko vraiment grand songo ke o man yame voilà ibira bele diko ambi blaka ta Moscou amba fasi mi gota na avion bi diko makata Moscou donc balmaw ambe vidéo en blanc rola et yora kele yani ga bo vidéo là imae irisu ka satellite fana ye comment on appelle Congo Jair
u y'a capté u bɛ ka taa u ka sanu suɲɛ a y'a lajɛ u b'an ka sanu suɲɛ cogo min dɛ a ye lajɛ. Ne avion ali avion be boli bɔgɔbilenni sanfɛ o bɛɛ bɛ Faransi bolo avion be boli bɔgɔbilenni sanfɛ dɛ u bɛ ka taa ni avion ɲɔgɔnna su de Kidali ka taa n ka sanu suɲɛ sari mago tɛ aéroport la quoi hali ni bila ŋaɲa kɔnɔ dɛ bin t'u la dɛ ni avion bɛ wuli a ɲɛ tɛ avion na ni ye sanu suɲɛ avion dɔw bolo awa irisiw de bɛ se ka nin bɛɛ détecter a ye lajɛ dɛ bɔgɔbilenni a ɲɛ tɛ bɔgɔbilenni na. Ni avion falen bɛ sanu de la a yɛrɛ nin ye sa dɛ satellite jumɛn bɛ Diko bolo ka nin ye ni nin bɛ ka kɛ Kidali a tɛ Diko bolo a tɛ ne bolo hali ni sera ka sujuru bi ala tɛna lipu ta ka da ɲɛkɔrɔ ko mun bɛ ka kɛ Kidali koyi ala ko i ka baara de kɛ i ka fɛn dɔ kɛ ale b'i dɛmɛ a kan mais ala m'a fɔ k'i ta kɛ seli dɔrɔn ye dɛ seli ye tiɲɛ ala ko ye tiɲɛ mais Mali tɛ silamɛ jamana ye dɛ Mali tɛ république islamique ye dɛ yarɔ Macron bɛ ka nin kuma min fɔ Diko fana bɛ ka segin o kuma kelen kan Macron ko Maliens bɛ fɛ ka i solidarité ni djihadistes de e Diko mana bɔ san k'a fɔ san nɔ ko an ye silamɛ jamana de ko nin bɛɛ kafiri c'est à dire que automatiquement Amadou Koufa bɛ nin kuma kelen de fɔ Diko bɔra ka kuma min fɔ dɛ Amadou Koufa bɛ nin de fɔ Iyad Agali nin bɛ nin kuma kelen de fɔ ninnu bɛɛ kafiri u bɛɛ ka taga Mali tɛ silamɛ jamana ye m'a fɔ ko Diko ye terroriste ye m'o fɔ dɛ mais fili bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ an yɛrɛ bɛ se ka fili mais Diko ye kuma min fɔ a tɛ Diko yɛrɛ arranger a maɲi Diko yɛrɛ ma a maɲi Mali fana ma Diko ye mɔgɔba de i sɔnna i ma sɔn puissance bɛ Diko la ni Diko ye nin fɔ Faransi président b'a mɛn diɲɛ bɛɛ b'a mɛn u bɛna mun de fɔ ko ko u ka alimami ba yɛrɛ n'a tɔgɔ dɔnnen don ko yɛrɛ ko k'an bɛɛ ka taga k'an bɛ seli ko k'a ɲɛsin ala ma donc automatiquement u bɛ se ka Mali sɛgɛn ni nin ko nin ye donc an bɔra k'o de fɔ Diko i bɛ dusu da an bɛ avion billet di Diko ma a ka taga Vladimir Poutine fɛ yen u kana ni irisiw yan nɔ o ye kɛlɛ bannen ye donc balimaw n bɛ video bila yɔrɔ la aw k'an bɛn.